cɛw ni ɲɔgɔn cɛ hali u t'a dɔn bilen u bɛ min kɛ yarabi ala ka cɛ d'u ma min b'u bɔ o la minnu yɛrɛ bɛ cɛɲini na ni muso sɛbɛw don n'u banna ka don jɛnɛya dafɛ yarabi ala ka anu wasa denmisɛn minnu bɛ yan yarabi ala k'u kɛ sini maakɔrɔ ɲumanw ye ko tila k'u kɛ diinɛ cɛw ye ko minnu bɛ an ni kan n'u sen tɛ ka fɔ n'u sera ka fɔ n'u ma se ka dɔn n'u sera ka dɔn ala b'a bɛɛ kalama yarabi ala ka an ni lafiya ala ye garijɛgɛ di adama ma tuma min na a y'a bɔ alijinɛ kɔnɔ a y'a da bonya na k'a balo bonya na ka tila ka karama bonya na a kɛlen ka jurumu kɛ ala y'a bɔ o bonya kɔnɔ ka tila ka bonya wɛrɛ d'a ma min ka bon a bɛɛ ye o tuma adama ye garijɛgɛ so ye yarabi ala ye adama garijɛgɛ cogo min k'a kɛ adamaden bɛɛ fa ye ala kana an si kɔli an garijɛgɛw la ten n'an garijɛgɛ bɛ sanfɛ ala k'a jigin n'a bɛ duguma ala k'a bɔ n'a yɔrɔ ka ca ala k'a suru n'a suruyara n'a ka dɔgɔ ala k'a caya n'a cayara ala ka barika don a la n'a donna an bolo ala kana an kɛ bakili ye ala ka garijɛgɛ hɛrɛma cɛ ni muso ala k'a di an ma fɛn fɛn ye garijɛgɛ ye n'an bɛ k'a ɲini yarabi ala k'a di an ma an y'a ɲini ala fɛ an faso n'an baso ala ka kunkɔrɔta di an ma ye n'an ni badenw jɛra yɔrɔ o yɔrɔ n'an ni badenw jɛra yɔrɔ o yɔrɔ baara yɔrɔ la sigiɲɔgɔnya la ala kana t'u ka tigɛ an na ala k'a t'u ka wasa ni an ye an y'a ɲini ala fɛ dimi minnu dolen don an bɛɛ la maa si tɛ yan ko dimi dɔ dolen t'i la dɔ ka dimi bɛ se ka kɛ nafolo ko dimi ye dɔ ta bɛ se ka kɛ denko dimi ye dɔ ta bɛ se ka kɛ musoko dimi ye dɔ ta bɛ se ka kɛ wariko dimi ye dɔ ta bɛ se ka kɛ dimi wɛrɛ min tɛ nin si ye an y'a ɲini ala fɛ dimi minnu donnen don an na nin wagati nin na nin sangani na nin san a fɔtɔ in na yarabi ala k'a dimi bɛɛ kɔ an y'a ɲini ala fɛ minnu bɛ furu kɔnɔ ala k'u ka furu ja ka d'a kan an ka furu gɛlɛyalen don cɛ k'i tɛrɛn natɔ ye k'i jɔ an ye tɛrɛn k'a ɲɔɲɔ a b'o kɔrɔ dɔn a k'a fɔ a muso ma ko ne ka lagare filɛ e k'u ka di ne sa a tɛ se k'o fɔ tellement furu gɛlɛyalen don muso k'i jɔ a tɔgɔ ye di tɛrɛn ɲɛma ye tɛrɛn k'a ɲɔɲɔ a b'o kɔrɔ dɔn a k'a cɛ sigilen baro la walima teli la ka n'i sigi cɛ kɛrɛfɛ ni k'a kunkolonin da a kama na tellement furu goyalen don minnu tɛ o goyalen don a y'a lajɛ a k'a jan an tɛ dugawu k'o la dɛ a ye ala da foyi t'o la an bɛna dugawu jumɛn k'o la ala ka furu ja an tɛ foyi fɔ ayi furu jali b'an yɛrɛ de bolo e nana cɛ n'i bɔra i ka sugu la ka na i nana muso sigilen sɔrɔ n'i ko cɛ ne ka ne ye bi bɛɛ kɛ e de ɲɛnafin bɛ ne na n'i y'o fɔ muso ɲɛna sin ka a kɛrɛ ne tiɲɛ tɛ sa a kɛra k'i kɔnɔ k'a ma diya ye dɛ a diyara ye fo ka tɛmɛ san ni dugu kan o sugu de ka di muso ye mais e ni ala cɛ depuis i ye denni furu ka na i ɲɛ silen don i ko jana ma mali kɛ a kɛra cogo di an bɛ dugawu jumɛn k'o la dɔw tɛ k'o la dɛ wa denni in filɛ nin ye i ka ko an ka furu a ye dugawu kɛ ni cɛ tɛ ka se ka bɛn e ni cɛ bɛ se ka bɛn cogo di e y'o ye complet kelen du kɔnɔ i fɛnɛ sa i y'o ye complet kelen i kasa tɛ sɔn o i cogoya tɛ sɔn mais to k'i yɛrɛ bila valeur ni na i ka to k'i ko k'i jɛ sen ninnu perelen don ni i tora ka tulonkɛ i cɛ yɛrɛ fɛ sen ninnu bɛ to k'a fari tigɛ ou bien k'a ŋɛɲɛ c'est pas bon an bɛna dugawu jumɛn k'o la ayi dugawu tɛ k'o la dɛ musow cɛ ye i bɛ cɛ minɛ de i n'a fɔ i den denkɛrɛnin i b'a nɛgɛ cogo min dɛ yɔrɔ n'a bɛ kasi ka worondɔ i b'a ye i tɛ dimi o bɛɛ la i b'a bɛrɛ dɛ cɛ de b'i kɛ ten cɛ ni den bɛɛ ye kelen n'i sera cɛ nɛgɛ ko la i b'a ka wari bɛɛ dun n'o kɛra sa i buramuso bɛ sɔrɔ ka wuli depuis denni in nana an tɛ ka se ka Karim ka wari sɔrɔ bilen o de y'a kɛ cogo ye ka n'a to yen dɛ a kɛ ten dugawu jumɛn bɛna k'o la bilen o tuma an tɛ dugawu k'o la mais an bɛ dugawu kɛ furu minnu bɛ ka furu de ɲini furuko gɛlɛyalen don bi minnu bɛ ka furu ɲini ala k'u bolo dayɔrɔ ala k'u ɲɛ n'u ɲɛ jɔra muso minnu na ala k'u k'u ɲɛ jɔyɔrɔ ye n'u ɲɛ jɔra cɛ minnu na ala k'u k'u ɲɛ jɔ ye minnu bɛ yen ni furu musakaw ma nɔgɔya yarabi ala ka musakaw nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ furu ɲinina bɛɛ ye ala ka furu sababa di an n'u bɛɛ ma o tɛmɛnen kɔ hɛrɛ minnu bɛ kɔ kan ni minnu denw bɛ Espagne minnu bɛ Faransi ni wariw tɛ ka se ka ci ka na ala ka den ninnu karaba wari kana don o don wari kana don o don o tɛ hɛrɛ ye wa o b'a yira ko den yɛrɛ bɛ ka wari sɔrɔ don o don o tuma dugawu de kelen nin ye den ala k'a to a ka wari sɔrɔ don o don a ka wari bila ka na don o don ala ka faw ɲɛsuma n'u denw ye ala ka baw ɲɛsuma n'u denw ye an ka hɛrɛ siraw ala k'u jɛya dabali ni kɔrɔtɛ ni a kara minnu b'a siraw fɛ ala k'a bɛɛ furan ka bɔ yen cɛ caman garisɛgɛ ɲagasilen don a bɛ k'i kɔnɔ ko dabali don jɛnɛyaba in de don n'i m'a dabila i garijɛgɛ tɛ ɲɛ fiyewu ayi kana siga dɛ cɛ o cɛ ni i lolo tun kan ka kɛ misali la e tun kan ka miliyari 100 dun i ka ɲɛnɛmaya mun bɛ bɛn i kɛra jɛnɛyakɛla waane ala b'a kɛ miliyari 20 ye i si mun bɛ bɛn jɛnɛya de bɛ adamaden garijɛgɛ ban k'i lolo faga k'i mangoya ala yɔrɔ k'i mangoya
mɛlɛkɛw yɔrɔ k'i mango adamaden ɲumanw yɔrɔ k'i kɛ maa jasilen barikabalen jɛnɛya de b'a kɛ o yɛrɛ bɛɛ to yen jɛnɛya dɔw bɛ yen muso dɔw bɛ yen dɛ o tɛ jɛnɛya ko ye bilen dɛ muso dɔw yɛrɛ de bɛ yen ka ban e cɛ ɲɛ de man ka da olu kan ni fura tɛ a tɔgɔ ye furu tɛ ni ɲɛ dara olu kan ka ban o ye kara de sirilen i la sa o tuma jɛnɛyaba in dɔ bɔ a la tɛ dɛ a dabila n'i m'a dabila i tɛ k'i yɛrɛ ye fiyewu a bɛ faamu wa o tuma na ala k'an ka hɛrɛ siraw ala k'u jɛya balawu sira minnu b'an kan ala k'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen ni adamadenw ka balawu don an'u ka dabali don an'u ka siri don an'u ka kɔrɔtɛ don ala y'a bɛɛ ye ala b'a bɛɛ dɔn ala bɛ se kɔrɔtɛ bonda bɛɛ la ala bɛ se dabalibaga bɛɛ la ala bɛ se tiɲɛnikɛla bɛɛ la ala u sogola n'u yɛrɛ ye u ka ɲinɛ an kɔ masaya ala k'a d'an ma n'an bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a to an ka k'an yɛrɛ ka masa ye n'an bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ala k'an k'an yɛrɛ ka masa ye o de ye ko duman ala k'o k'an ye jigiya minnu b'an na i jigi dan bɛ mɔgɔ minnu kan k'olu bɛ se ka ko k'i ye ala k'u to i jigiya ɲuman na mɔgɔ minnu yɛrɛ ɲɛ dan bɛ e kan k'i fana y'u jigi ye bakiliya dabila i bɛ se ka min kɛ mɔgɔw ye a k'u ye yarabi ala k'i karaba k'i di i fana jigila mɔgɔw ma mɔgɔ minnu jigi b'i ka di ala k'i minɛ k'i d'u ma dɔ kɛra sa hasidiya in dabila i bɛ se ka min kɛ min ye dɛ a k'o ye muso dɔw bɛ yen hasidiw de don t'a sɔrɔ a bɛ se ka chemisini san ka d'a cɛ ma kalo kɔnɔ siɲɛ kelen mɛ a bada cɛ t'a ka wari dun i bɛ tila k'a mankan mɛn hayi cɛ de kan k'a jɔ ni muso ye heyi muso dɔw bɛ kɛnɛ ma bi olu de bɛ ka cɛw ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan k'u jɔ n'u ye o de ye cɛ kɛ jɛnɛyakɛla waane ye n'i bɛ fɛ a ka kɛ furukɛla waane duman ye i janto i cɛ la dɔɔni min b'i kunna a to i n'a ka to k'a tila o b'a ja cɛ dɔw fana bɛ yen olu tɛ asidi de olu ye lalumaw de ye lagalagatɔ ale ka wari a muso t'a dun fiyewu nasɔngɔ ye 200 ye mɛ a yɛrɛ mana se sugu la zange biye 400 bila ka na dɛ a yɛrɛ bɛ biye 400 don sɔgɔma tile fɛ a bɛ kini min don zamɛ min don sogo 400 bɛ k'o la zamɛ pila ye 100 o ye 200 ye o ye 600 ye sufɛ n'a bɛ na a bɛ jɔ o dibi sogo feere yɔrɔ a bɛ 400 tigɛ ka kɔgɔ k'a la o ye 1000 ale kelen bɛ 1000 don a ka denbaya la a muso kelen walima muso 2 ni den 5 200 de olu ka di ala kafiri yɛrɛ aw kɔni ne o ye cɛ kafiri ni jali iblisa firawuna di 1000 se b'i ye 1 bɛ se k'o dun i bɛ 200 di i ka denbaya ma cogo di k'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn u bɛ k'o min jɛgɛ wusu de bɛ kala sogo yɛrɛ tɛ se ka kɛ na a tila sa hali n'i bɛ 600 dun tiɲɛ don e de ye wari ɲini n'a ye i kelen ka 600 dun sugu la 200 in o b'i ta la i k'o fara o ta kan sa o moins sogo kilo 1 walima tilancɛ na to ka kɛ na laluma in cɛ ala ka hakili ɲuman don cɛ sugu ma ala ka hakili ɲuman don cɛ sugu ma ala ka garijɛgɛ ɲuman di an'u ma an y'a ɲini ala fɛ juguya bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka don an n'a cɛ an siyɔrɔ la ala k'an lafiya parce que cɛ dɔw bɛ yen olu lafiyalen t'u siyɔrɔ la dɛ ale ka kara ti daminɛ fiyewu fo ni bɛɛ dara n'a muso bɛ sɔrɔ k'a daminɛ ni muso a ko muso ma a bɛ cogo di e ɲinɛna e ɲinɛna e ye min kɛ ne na kununko muso o muso jogo ye e ɲinɛna i ye min kɛ ne na e cɛ bɛ kɛ jɛnɛyakɛla wale ye ni furu kɔnɔ i ni cɛ bɛ kɛlɛ aw bɛ ɲɔgɔn kin aw bɛ ɲɔgɔn wagasi aw b'aw tɛgɛ ja ɲɔgɔn kan na aw bɛ ɲɔgɔn tan mɛ n'a sera dilan yɔrɔ ma a y'o kɛlɛ to yen dɛ kɛlɛ t'olu 2 ni ɲɔgɔn cɛ a y'olu to ɲɔgɔn na o tuma e n'i cɛ ka kɛlɛ kɛ nka o yɔrɔ kana tulonko la dɛ n'o tɛ i ka furu bɛ goya dɔ wɛrɛ tɛ n'o tɛ n'o kow sera a y'o kow kɛcogo la kɛlɛ ka tila ka continuer tile fɛ o ka ɲi a bɛ faamu wa o tuma na cɛ dɔw fana bɛ yen o b'o cogo la ale bɛ tile jɛnɛya de la mɛ n'a muso y'a kɔri su fɛ dɔrɔn hey e tɛ mɔgɔ sɛgɛnnen dɔn wa e tɛ mɔgɔ sɛgɛnnen dɔn e dun bɛ jɛnɛya juru la i tɛ k'o dabila i bɛ jahanama kɔnɔ bilahi ala k'a cɛ sugu ala ka tubi di an'u ma hey ala k'an lafiya an siyɔrɔw la an y'a ɲini ala fɛ ala de b'a dɔn sefa ala m'o dilan dɛ nera ala m'o dilan dolari ala m'o dilan tɔ kelen tɔgɔ ye di euro ala m'o dilan o ye anw yɛrɛ ka dilanlenw de ye nka ala bɛ dɔ ta garijɛgɛ de caya la ka tɛmɛ dɔ ta kan ala su in an mako bɛ miliyɔn ni miliyari caman de la mɔgɔ minnu bɛ yan cɛ minnu bɛ yan muso minnu bɛ yan ala ka miliyari caman di u ma ala n'i y'a dɔn k'i b'a d'u ma k'u b'a kɛ tiɲɛni ye ala tiɲɛni b'u kɔnɔ i k'a d'u ma ala tiɲɛni b'u an kɔnɔ i ka miliyɔn caman da ani miliyari caman ala k'o kɛ an y'a ɲini ala fɛ ala min bɛ se a k'an yɛrɛ bila kɛnɛ kɔnɔ n'an yera yɔrɔ yɔrɔ ala k'an wasa n'an yɛrɛ ye min ka bon nin bɛɛ o ye ko laban ye n'i ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ma ko laban ɲuman sɔrɔ o ye takiɲɛ ni balawu ni nere ni kara di
ala k'an kisi a ma ko laban ɲuman o ye silamɛya de ye n'i sara ka sɔrɔ ni ala tɛ ɲɔgɔn bolo i ta tiɲɛna i karatɔ i ma halakili i ma nagasili i ma bonani i ma kunnango ibilisa ka kisa i ye seitanɛ ka kusa i ye ka d'a kan e ye silamɛya dulokiba don ka ala ko dulokiba don e taara jahanama kɔnɔ tubabukɛ min banna ala la o taara jahanama kɔnɔ ibilisa min banna ala la o taara jahanama kɔnɔ firawuna min banna ala la o taara jahanama kɔnɔ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye a dajara joona a damajɛw la ka tɛmɛ e kan i yɛrɛ m'i jɛ yan yɛrɛ i ma se k'i sago bɛɛ kɛ i k'i bɛ dɔw kɛ i ma se o tuma na ko laban ɲuman ye ala ko di ala ka an laban ala ko ɲuman kan ala k'an laban ala ko ɲuman kan rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina fatiha tun taara mɛnna a bɛ senna de fatiha kurati ya dɛ aha rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma ya wadudu anta alladhi a'lanta sirra al mahabbati wal mawaddati fi qulubi ahli al asrari wa anta alladhi akmalta zawata as-salihin bi nuri al anwari wa tajallaita bil izzi ad-da'imi wan nuri al ka'imi ala al aqwani wa azharta al insana wa khalaqta al ashbaha wa alafta bainaha wa bain al arwahi nas'aluka bi sirri sirriyani wuddika fi anbiya'ika wa awliyaika أن تلقي محبتنا فيك ومحبتك فينا ومحبتنا في جميع قلوب الخلائق يا الله يا ودود يا غفور اللهم تقبل هذا الدعاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين